Le grand dialogue. Le grand dialogue, l'émission de débat du studio Tamani sur votre radio. Le grand dialogue. An lamɛnbaaw i n'a fɔ an kun y'a fɔ aw ɲɛna cogoya min na studio Tamani ale ye layidu taw ye k'a fɔ k'a bɛna wele bila min ye ayiwa cɛbɔ minnu bɛ Mali ntolantan jɛkuluba ɲɛmɔgɔya ɲinini na n'o ye Alasane ni n y'a ta ABC kunda ayiwa Alasane Suleiman ale ni Mamutu Ture ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Babiye ani min ye ayiwa Salaha Babiye min ye Alasane Suleiman o ni Mamutu Ture ni Babiye n'a bɛ wele ko Babiye aw y'olu lamɛn ntɛnɛn ani tarata nka bi Salaha Babi kun y'a layidu d'an ma a ka kunnafonidilaw k'a fɔ k'a bɛna bi nka a ma na bilen ayiwa hukumu kɔnɔna de la an y'a ta k'a lajɛ k'a fɔ ko min ye ka ɲɛfɔli k'aw ɲɛna fana hakililaw ye fɛn min ye ni cɛbɔ ko in na sa o fana ni ko ka kan o de kosɔn an ye wele bila maa saba ma n'o ma fɔlɔ o ye Sɛkina Denba ye n'ale bɛ nɛgɛjuru sira la ale ye ayiwa jukɔrɔma tintinbaw olu ka jɛkulu ɲɛmaa ye n'a bɛ fɔ a ma ko supporteru Mamadi Jakite ni bɛɛ lajɛlen b'a wele ko Ben Barek ale ye kunnafonidila ye min ye farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na radio Bamakan na ayiwa Yakuba Tangara ale fana ye kunnafonidila ye farikolo ɲɛnajɛ hukumu kɔnɔna na a bɛ baara kɛ Planète Sport la ne yɛrɛ ye Muhamadu Ture aw bɛɛ lajɛlen danse. Le grand dialogue. Mali ayiwa dolantan jɛkuluba n'o ye FEMA Foot ye o kan ka ɲɛmaa kura sɔrɔ ayiwa min ye sini ye n'a y'a ta ka lajɛ cɛbɔ olu ye maa saba ye Alasane Suleiman Mamutu Ture n'a bɛ wele Baviye ani Salaha Babi ayiwa nin ko kɔnɔna na hakilila jumɛn de bɛ se ka t'a la an bɛ jɛ ka min ye Kɔnɔr maa dɔ lamɛn fɔlɔ n'ale ka kumaw yɛlɛmanen don bamanankan na ayiwa Mariam Kulibali fɛ. C'est une élection directe par les membres de la FEMA. Nin ye kalafili ye min kɔkɔrɔma donnen don FEMA Foot ɲɛmɔgɔw fɛ mɔgɔ minnu bɛ kala in fili olu bɛ FEMA Foot tɔn dɔrɔn de kɔnɔna na a kalafili baaraw bɛ kɛ cogo min na o ye cɛbɔ o cɛbɔ olu bɛ na ni u ka gafe de olu ye gafe in ɲɛmɔgɔ ye olu ni maa minnu bɛna baara kɛ u nɔfɛ olu fana tɔgɔ bɛ gafe in sanfɛ ɲinan kalafili la mɔgɔ saba de ye ɲɛmɔgɔ ye o la olu fana ka gafew bɛ yen o b'a yira k'a fɔ ko gafe saba de bɛ yen mun bɛ ɲɔgɔn dan na mɔgɔ minnu bɛ kala ta olu dɔnnen don i n'a fɔ an ka sariya sɛbɛnw b'a fɔ cogo min na o jɛlen don kalafili na maa minnu bɛ se ka na kala ta o ye FEMA Foot mɔgɔw ye a kalafili yɛrɛ bolo dalen don uti kalo tile 29 ligue 9 bɛ o la club 23 n'olu bɛ première division na olu b'o la club 9 minnu bɛ deuxième division na olu b'o la ale ni association saba o bɛ mɔgɔ 44 de kofɔ o mɔgɔ 44 ninnu na o mɔgɔ 44 na olu jɔyɔrɔw tɛ kelen ye ligue 9 jɔyɔrɔ saba dilen don ale ma u kelen kelen na division 1 fɔlɔ jɔyɔrɔ kelen dilen don olu ma club jɔyɔrɔ kelen dilen don olu ma association jɔyɔrɔ kelen dilen don olu fana ma a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan 44 a kalafili ni kalafili tɔ bɛɛ ye kelen ye sɛbɛn bɛ di wa a bɛ taa gundo soni kɔnɔ k'a ka mɔgɔw sugandi ni ɲɛmɔgɔ kura in mana ta an jigi b'a kan k'a fɔ k'a bɛna mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka bɛn sabati degun minnu bɛ dolanci in kɔnɔ aw ka kɛ ko kɔrɔ ye an ka ɲinɛ o kɔ a ka jama fara ɲɔgɔn kan n bɛ laɲini min kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu bɛna taa kala ta ale ni jamanadenw u ka kala ta jɛlenya kɔnɔna na sɔn mana kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ min ye ɲɛmɔgɔ ye bɛɛ ka tugu o kɔ. Tout simplement le verdict des urnes. ayiwa nin kun ye Kɔnɔr maa dɔ ye n'o ye maître Isuf Diallo ye n'a ka kumaw yɛlɛmanen kun don bamanankan na ayiwa Mariam Kulibali fɛ Mamadi Jakite ni bɛ wele ko Ben Barek min ye nin cɛbɔ min kan ka kɛ sini e yɛrɛ hakili la an bɛ se k'an sigi ni fɛn ɲuman ye de. D'abord an bɛ se k'an sigi ni fɛn ɲuman ye o fɛn ɲuman ye mun ye i b'a dɔn ko Mali balontan a tun bɛ kɛlɛ kɔnɔna na kɛlɛ mun ni a kɛra fini ka balontan in ka a tuba ko o ci san 30 san 20 o teriyaw k'olu tiɲɛ ka baarakɛlaw kɔ don ɲɔgɔn na ka kunnafonidilaw kɔ don ɲɔgɔn na ka supporters kɔ don ɲɔgɔn na balontan kanubagaw k'olu kɔ don ɲɔgɔn na ka na kɛ sababu yɛrɛ ye maaw jɛlen don najiba kelen mun na n'o ye balontan ye i ka dɔn k'a naji tasa k'a labɔn mɔgɔ si tɛ i ta sɔrɔ la wotoro pusila b'o la lemuruba feerela b'o la moto parking gardila b'o la minnu tun bɛ t'u yɛrɛ sɔrɔ dɔgɔkun labanw fɛ stade Onesphore Modibo Keyita kɔnɔna na ani an ka jamana bɔntan yɔrɔ tɔw kɔnɔna na donc kalafili nin yɛrɛ ale bɛna ni o mankan ni o banni o y'a jɔyɔrɔ fɔlɔ ye a jɔyɔrɔ filanan ye mun ye an ka balontan ale tun a baaraw tun kelen nu fɛn fɛn n'o ye n'u b'a fɔ ma ko Kɔnɔr comité de normalisation
normalisation tɛ dɔrɔ ye a tiɲɛna an ka dilan donc n'a fɔra ko a ka dilan o kɔrɔ de k'a tun tiɲɛlen don donc ni élection in o b'a yira ko a bɛna ɲa baara bɛ continuer parce que n bɛ fɛn dɔ f'i ɲɛna cɛ ye kuma dɔ fɔ a ka kuma kɔnɔna na o ye fɛnba de ye ko fédération ninnu de ye fédération ye parce que mɔgɔ dɔ b'a kɔnɔ ko fédération tɛ yen fédération bɛ yen fédération tɛ dɔwɛrɛ ye jɛkulu minnu bɛ balontan kɛ olu faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ fédération fɔ mais fédération fana kɔnɔna na baarakɛminɛn dɔ de bɛ yen ko comité exécutif o de tun tɛ yen kɔnɔr ale bɛ kɛ o de jɔyɔrɔ fa an filɛ waati min na donc n'i ye nin bɛɛ ta k'a lajɛ élection in a bɛna kɛ sababu ye ka mali balontan ka a kɛlɛ ko o ban kɛlɛ in banna a mɛnna kabini u ye ɲɔgɔn ye laban fila minnu kɛ ni a laban yɛrɛ kɛra kalo tile 13 n'o ye juillet kalo tile 13 ye n'o kɛra sababu ye sariya sɛbɛn minnu n'a bɛ f'o ma ko code électoral ka se ka kalafili yɛrɛ kɛ ni bɛɛ ko an jɛra n'o ye ni jama jɛra jama jɛlen ale bɛ se ka sɛgɛji min mɔgɔ si tɛ sa donc o b'a yira ko o fara ɲɔgɔn kan ye déjà bɛɛ ka bɛn élection ka kɛ o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ se ka an ka jamana balontan mankan b'a kɔnɔna na mankan mun na ye an mago sa kosɛbɛ Mali tun bɛ bɔ ni cɛbɔ 4 de compétition africaine interclub la fila Ligue des champions fila coupe CAF mais bi bi na kelen ni fila bɛ kɔnɔna na d'accord ayiwa Yakuba Tangara ni kalata in a bɛna yɛlɛma jumɛn de don Mali ntolantan ko la e bolo bon yɛlɛma an bɛ se k'an sigi n'a an b'a bisigi d'abord fo sini assemblée a tɛmɛcogo bɛ na ɲɛ parce que responsable yɛrɛ dama de bɛ ɲɔgɔn na an bɛ se ka fɔ san a ka ca san 3 ye bi Mali balontan bɛ ni gɛlɛya kɔnɔna la an ma deli ka gɛrɛ bɔda la fɔlɔ bɔda min ni o b'a to an bɛ taga an tugu kɔrɔ la n'o ye comité exécutif normal k'o bila sen kan donc an tun b'o sɔrɔ CAP 2017 bɔra la ni général Baba ale ka bureau n'ale ka mandat banna donc o kɔfɛ i b'a ka fɔ FIFA hakilila jiginna ale nana ka kɔnɔri sigi walasa gɛlɛya bɛ se ka ban cogo min na janvier tile 10 san 2018 k'a daminɛ o don na fo bi i b'a ka fɔ a bɛ komi an bɛ transition de la n'a dɔn ni mɔgɔw b'a faamu cogo min na bamanankan na donc o transition a b'a to an bɛ bɔ o kɔnɔ ka taa fédération normale la an bɔ dancɛ dɔ la ka taa dɔ la très bien donc o de bɛna to sisan balontan baaraw an bɛ se ka fɔ o bɛ sigi sen kan ka ɲɛ parce que i b'a ka fɔ a wagati kɔnɔna la championnat tun tɛ ka tan donc coupe du Mali kuma dɔw la a bɛ tan kuma dɔw la a tɛ tan bon ni dun y'a mɛn ko balontan o b'a sɔrɔ ballon yɛrɛ bɛ ka tan fɔlɔ kɛ donc o balontan in an bɛ se ka fɔ o de tun jɔra pewu donc a bɛ se ka kɛ sababu ye balontan bɛ se ka wuli kura sabula mun ye kɔnɔri o ye championnat lancé a bɛ tile 2nan na bi hali n'a sɔrɔ la match kelen tora o match kelen fana o bɛ taa sini wula fɛ o bɛ stade Malien ale ni Yelen Olympique bila ɲɔgɔn na donc n'o kɛra o ye tile 2nan o y'o bannen donc a bɛ kɛ sababu ye fédération kura min na sigi ale bɛna o championnat organisation ta tɛgɛ kɔnɔna la ka se k'o se a dan na a siɲɛ fɔlɔ kabini kɛlɛ banni o ni sisan cɛ donc o bɛna kɛ point fɔlɔ ye an b'an sigi ni mun ye point 2nan ye mun ye Ben Barak da sera ma gɛlɛya min bɛ balontan kɔnɔ a kɛra sababu ye ka bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn ma bɛɛ ka responsabilité b'a la de hali bi an minnu filɛ kuma la j'assume an ka responsabilité b'a la parce que wagati dɔ kɛra an tun bɛ se k'a fɔ hali an n'aw ka wari an t'aw ka kunnafoni lase a' t'aw ka kɛlɛ ɲɛnabɔ mais an ma se k'a kɛ donc o y'an ka responsabilité sabula mɔgɔ dɔ bɛ se k'i bila sira dɔ kan i yɛrɛ b'a dɔn sira jugu don mais i bɛ siran ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna k'a makun donc n'i siranna ka tiɲɛ fɔ a ɲɛna a b'a to a bɛɛ bɛ taa fili la donc bi an bɛɛ b'o fili kɔnɔ ɲɛmɔgɔ ka fili b'a la journaliste ka fili b'a la supporter ka fili b'a la hali tuma dɔ la an bɛ se k'a fɔ balontannaw ka fili b'a la parce que u fana ma bɔ k'u ka hakɛ ɲini a kuma la ka se a dan na donc hali jamana ɲɛmɔgɔ ka fili b'a la donc i b'a ka fɔ a bɛna kɛ sababu ye an bɛ bɔ o kɔnɔna la ka taga normalité kɔnɔna la donc n'an taara o normalité kɔnɔna la i n'a fɔ comité in yɛrɛ tɔgɔ b'a jira cogo min na o bɛna kɛ sababu ye an b'a bisigi k'a fɔ président kura min bɛ na ale bɛna se ka mɔgɔw kala ɲɔgɔn na k'u fara ɲɔgɔn kan furuku ni dimi min bɛ yen nɔ ani dusukasi min bɛ an ni ɲɔgɔn cɛ ka se k'o ban n'a tigi kɔni ma kɛ fara ɲɔgɔn kan kɛla ye f'a y'a bila a kunna k'a fɔ mɔgɔ minnu y'a sigi k'a y'olu de ka fédération ye an bɛ se k'a fɔ kɛlɛ an bɛ k'an sigi k'a fɔ k'a bɛ ban cogo min na a ti ban ten wa toujours clan bɛ to a kɔnɔna la bon n'o clan tora a kɔnɔ dimi min b'a kɔnɔna la an bɛ se k'a fɔ dimi a bɛ se ka wuli kuma bɛɛ d'accord ayiwa Cheikhna Demba min ye ayiwa supporterw ye aw yɛrɛ bolo nin ko labɛnni ye a bɛ ka kɛ jɛya la wa ka d'a kan kalata in yɛrɛ kan ka kɛ sini de bon mɛ mun fɔ Mali supporterw ye fɔlɔ Cheikhna Demba mankan don n b'a ɲini supporterw fɛ nin ko in na anw bɛ camancɛ de la an tɛ mɔgɔ si fan fɛ nka an ka so ye an ka jamana balontan ka se ka kɛ a bɛ ye championnat daminɛli ni sisan cɛ lemuruji feerelaw ye dɔ sɔrɔ
katakata ni bola we do soro. Ça veut dire que volontaire na jo autant nga la niniye. Maintenant, bureau fédéral choisi ko anga donc mu ya soro mu ma soro ku tege di nyoma. Supporteru anga na kan choisi par de ulu de nyoma kalama kateme anka. Mais Mali mogote kelela bi. Mali mogote wala bi malo mago respect muna. Oye bende alakato aseru kasega be. Utege di nyoma o kuma folo. Kuma flana ben barek ni tanara bufo kosobe. C'est des journalistes professionnels, les publicités que moi. Mais ben les fins de fond, quand critique au sporteur ou tlala, sporteur ou matla. Moi donc il a regardé de la couleur supporterier. Pendant plus de 3 ans depuis Conor Narani Mali joué, un touye, journaliste touye. Au tête à considérer supporter à faire. Mais malgré tout ça, never commence sûrement débattre tout là. Aya fo anga bolonta aterure au hira kumre depuis inasam créera sous ATT en farano au journal sous vetumbe on est bité para limay en faté ama ni alisa au journal sous au tege di nyoma somi ka au ka fen créer ka bala en sporteru anta di nyoma somi ala ka to ga hakili nyuma so au tege di nyoma o tobala na même fo awe au ne studio tamani Malien ka blu kuna morobala tamambe ka ke Mali la bi parce que bureau fédéral c'est un boulot pour que ka tega ndefa balotan sa fe mo faté bamananga na hali arbitre comportement mun ke Mali la an sira fo ba me mo mo tan boulot donc ni bureau fédéral elile mamoro ka ke unyati Mali ma nyadara do bana ulute ke ana ne ala sora ande kubuta ninga geleno bela gelenye manyine ala fe fini o ka ke konoro ko bane sa comité de normalisation nana be bala de kono même so to anara mo parce que bara do ke bara nyali abato ananga boronta hokum so kana boronta courageur so ka sabiona tanga kudimalita ater munumbe numa nyongo famu okutege di nyongo ma ola Cheikhna Demba ni nya famia fo kana se bima ni kalata in labeni akera jeya konna na awbulu nete se go fo parce niveau de la neto do nebe mundo ine be se go famu balonta ngoni anege an supporteru la ya famu ante moga kana ante moga keleke ame Mali de ko ya pre munambe ta yoro anta gela mun kono mo tiere fo mais ni anga baronda ateru sera ko famu chama be bo mangana ala barka la on peut mini amoso wenega atlay d'accord ne reta don ni nga de ni asoro ibadon aywa Mamadi Jakite Ben Barek e bolo akola beni akera jea kono fokase bima am se ka fo akera jea konana kada ka anyi kanda uninga ube kuma ambolo plateau sans mais yana ngata no Cheikhna Demba kuma ro fo me ala timoro la ni ngo supporteru tlala parce que no supporter ne kante inasam be supporteru sans fait inasam ni Union nationale des associations des supporters des aigles du Mali ou les supporters internationaux de mais n'y a ta julba supporter ne sal supporter et la supporter club olympique de Bamako supporter ou les bêtes témi on fait on peut tous sur terrain na ñoo voilà télé koroka fin la ou supporter ya ulu de farala mais na fara ko ulu anga mo lema angate inasam so inasam ale teka fara kadaka ale ye supporter ka équipe nationale de Cheikhna Demba ko ro fami na ngo supporter farala supporter munu kodun munu me ñokon ta moto la kata dolusi ni start siga ñokon ta moto la kata terrain era sini sa siga ñokon ta moto la kata terrain meti chimba ketan u kata duni ka tiga nyimi ka ñokon ta moto la ka sigi so ka tu sigi gere na so fe ka baroke ngamo supporter de moi je ne parle pas de Inasam be ni pesan fe kata ka Inasam ale yi supporter ka équipe de donc Cheikhna Demba ko ro famia ye mu foko labe labe ni anyana ni labe manya élection a date na fo bet na fo ko ne péré nu kase kata ala o sabu yere munyi chara kise mun tara no code électoral a élection mega domna no AG mega domna no assemblée générale ba no a la jejeku ba doni o mega domna kalot l'état ani sabate bene mais bego ko njera na mo kele mi tegala jigi a fora ko par acclamation te doré be tegoro foka anyana donc o ba ira nous sommes là le comité de normalisation et garoka anyana donc ni anyana
kuma caman t'a la sariya de dun donc bɛɛ ka sariya bonya ni bɛɛ ye sariya bonya a bɛ fɔ fɛn ma ko crise post électorale n'o ye ka kɛlɛ kɛ élection bannen kɛ nin kɛra n na o tɛna y'a la an bɛ ala deli o tɛna y'a la. kɔrɔlen ni kalata kɛra waati dɔ la i b'a ye minnu cira ani minnu kɛɲɛna u t'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma dɔw yɛrɛ bɛ yen nɔ kɛlɛ bɛ don a kɔlɔla la est ce que nin kalata in na an bɛ se ka ye k'a fɔ ko ni maa min sugandara o ni tɔw bɛɛ lajɛlen bɛna se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ wa. ayiwa Touré an ma bisigi k'a fɔ ni maa min sugantira a bɛ ani tɔw bɛna baara kɛ ɲɔgɔn fɛ sabula kandida 3 la 2 pasera a dɔn o 2 bɛɛ ka kumakan na n'o ye Alassane Sulemani ale ni Bavier u bɛɛ y'a fɔ k'a fɔ ni jaabi kɛra mun ye u bɛ a reconi wa n'a sɔrɔ olu de gagnera donc o y'o bannen n'u ma gagné fɛnɛ mɔgɔ mana gagné u bɛ y'a jira k'a fɔ k'u b'a tigi fo a yɔrɔ la k'u tɛgɛ d'a ma donc o b'a to an bɛ an ŋaniya ka bisigi k'a fɔ ni mɔgɔ min gagnera sini k'a fɔ tɔw bɛna taa félicité sabula ka d'a kan jama fanba i bɛ hakɛ to n b'a ladɔnniya jama an lamɛnbaaw fɛ k'a fɔ ko ninnu 2 tɛmɛna o hakilila y'u lase sisan na sabanan n'o ye Sala Babi an y'a wele ale de tun kan ka na bi nka a ma sɔn ka na de. Voilà donc n'a ale fɛnɛ tun sera ka na kuma o yɔrɔ kan o fɛnɛ tun bɛ se k'a to maaw bɛ se ka hakili sigi a 100% mais an filɛ yɔrɔ min na sisan an tɛ se k'a fɔ k'an b'a kuma a 100% parce que an t'ale ka hakilila dɔn donc o siratigɛ la n bɛ kuma ni réserve ye n kɔni b'a bisigi k'a fɔ sini a mana kɛ mun ye tɔw ye mun fɔ a fɛnɛ bɛna se ka taga ni fair play tɔw b'a fɔ cogo min na sabula fair play an bɛ se k'a fɔ balontan yɛrɛ jɔ sen ye fair play de ni fair play tɛ n'a fɔla ko an ka taa balontan sisan ne bolo mɔgɔ min bɛ se ni bɛɛ la fanga yɛrɛ la o tigi de bɛ gagner parce que hali n'i ye bi don a la a b'a fɔ ma sɔn bi tɛ donc n'i ma sɔn an bɛ kɛlɛ kɛ donc n'i gosi en ce moment balontan tɛ tuguni balontan ma dabɔ o kan balontan tɛ k'a fɔ fanga tɛ fair play de do donc a baselen do kan donc m'a miiri k'a fɔ responsable de do sini ni mun gagnera tout le monde sera fair play et que o bɛna se ka taga dɔ in féliciter k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ninnu fɛn o fɛn filɛ mɔgɔ si tɛ se ka ninnu bɔ balontan na n'i gagnera diyagoya la ne bolo n'a sɔrɔla si tu es stratège i n'a fɔ tubabu b'a fɔ cogo min na i kan ka ɲini ka u yɛrɛ fara i yɛrɛ kan au contraire walasa n'u ka se ka sira kelen kɛ ɲɔgɔn fɛ o fɛnɛ dɔnniya min b'u la ani u ye mun f'u ka programme kɔnɔna la a bɛ se ka kɛ o t'e ka programme kɔnɔ mɔgɔ min bɛ gagner donc n'o tɛ ta kɔnɔ ne ye nin ka ɲuman ta k'o fara i ka ɲuman kan je pense que i n'a fɔ bamananw b'a fɔ cogo min na kɔnɔkulu jɛlen de bɛ b'i fɛ donc en ce moment Mali bɛ ka mun ɲini an bɛ se k'o sɔrɔ ne yɛrɛ ye fɛn dɔ lakɔlɔsi fɛnɛ n bɛ profiter ka antenne sanfɛ k'a fɔ yan nɔ o tɛ dɔwɛrɛ Mali la ne y'a lakɔlɔsi bidenw ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ bon mɔgɔ caman tɛmɛna mais n t'a dɔn ni u hakili tora la k'a bila u ka programme kɔnɔna la Mali la an kan ka centre d'élite dɔ de former yan walasa i b'a sɔrɔ centre de formation ka ca mais caman b'a la u bɛ gère dilan techniquement ka ɲɛ ka taa juste u b'a feere. D'accord an da bɛ se recommandation ma sɔɔni ayiwa Cheikhna Demba an bɛ don min na i ko bi est ce que supporters olu ni cɛbɔ ninnu ye ɲɔgɔn ye ka kumaw fɛ walasa ni nin kalata in nana kɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka jɛ ka baara kɛ. Entre les supporters de club, c'est vrai que nous avons développé au niveau de là. Mais depuis un certain temps, à Guéla avec abandonné. Parce que si on a eu que les gens ont baron et sont ok. Mais même profiter qu'il y a un peu de Cheikhna Demba. Cheikhna Demba. Cheikhna Demba i bɛ se k'an ka ɲininkali jaabi fɔlɔ o la i da bɛ se o yɔrɔnin ma est ce que supporters olu ni cɛbɔ ninnu ye ɲɔgɔn ye ka kumaw fɛ walasa mankan nin kalata in kɔfɛ o ka se ka bali. Parce que n'a fɔra supporters i b'a sɔrɔ club dɔw supporters bɛ relation tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ mais n'u y'o démarches kɛ vraiment à ma qualité de vice-président de l'UNEF ne t'o kalama tiɲɛ de ka di Ala ye mais n kɔni b'a dɔn yɛrɛ na sisan mɔgɔw commencera k'u seli ɲɔgɔn fɛ mɔgɔw commencera ka gɛrɛ ɲɔgɔn na ça c'est un signe positif n tun bɛ fɛ k'o de fɔ. D'accord Ben Barek est ce que bɛɛ lajɛlen y'i jɔyɔrɔ fa fana walasa kɛlɛ kɛli kalata kɔfɛ o ko ka se ka bali min ye ɲɛmaaw supporters ani kunnafonidilaw bɛɛ lajɛlen y'i jɔyɔrɔ fa wa. Bon bɛɛ t'i jɔyɔrɔ fa ka d'a kan n'a ma kɛ a tɛ dɔn n'a ma kɛ a tɛ dɔn kɛlɛ bɛna kɛ kɛlɛ tɛna kɛ a tɛ dɔn fo kalata in fo sini wuladafɛla la ou bien sini tile cɛmancɛ la. mais tuma dɔw la a tɛ se ka ɲɛsigi wa. a kan ka ɲɛsigi a kan ka ɲɛsigi mun na jamana kɔnɔ sarakisɛ de bɛ kɛ kalafili la a kɛra politiki kalafili o a kɛra kalafili fɛn fɛn sarakisɛ de bɛ kɛ a kɔnɔna na o sarakisɛ ninnu a tɛ suruntu mɔgɔw kan i b'a fɔ sanji bɛ suruntu mɔgɔw kan cogo min na a bɛ kɛ bɛɛ de jɔlen in na bɛɛ de bɛ jɛ n'a ye
ni bɛɛ ma jɛn n'a ye mɔgɔw tɛ jɛn n'a ye cogo si la donc ni bɛɛ jɛnna ni fɛn min ye o ye bɛnkan de ye n'o ye consensus ye a bɛ se ka bɛn fɛn kan cogo di hɔrɔnya la k'a bɛ tila tuguni ka taa o contraire ka t'o kɛ o don n'a dugusajɛ moi je crois que o tɛ se ka kɛ cogo si la n'o kɛra an bɛ jamana de kɔnɔna na jamana tigiw de bɛ jamana na parce que n'i y'a mɛn balontanw i y'a mɛn fɛn o fɛn diɲɛ kɔnɔ a bɛ fɛn dɔ de kɔnɔna na o fɛn tɛ dɔrɔn ye o fɛn ye jamana ye jamana fɛnɛ tigi de b'o la o tigi fɛnɛ minɛn dɔw de dilen don o ma a kan ka jamana kan ka a kan ka bonya cogo min na fɛn bɛɛ la o minɛnw de b'a bolo n'o ye sariya ye n'o ye fangaw ye n'o ye an ka tenitigiw ni an ka sariyaw ani a tɔw ye n'o ye institution ye donc a bɛ kɛ ministre des sports b'a kɛnɛ kan a bɛ k'a kɛnɛ kan diɲɛ balontan ɲɛnabɔ soba o ka cɛbɔ bɛ n'a kɛnɛ kan farafinna balontan ɲɛnabɔ soba o ka cɛbɔ bɛ n'a kɛnɛ kan donc ni bɛɛ jɛnna ni sariya ye o sariya de bɛ bato donc k'a fɔ ko fɛn bɛ se ka k'a kɔfɛ ni fɛn kɛra kɔfɛ o ye tugu de ye wa n'o fana kɛra gendarme kan ka sɔrɔ mun kan k'o ko ɲɛnabɔ o yɔrɔ la ka da kan an mɛnna ten sa mankan man ka bɔntan na a mankan in a bantuma sera ten sa. d'accord mankan in mana ban ni cɛbɔ min sugandira a ka baara fɔlɔw kan ka ɲɛsin fɛn jumɛn de ma fɛn jumɛn de kan ka labɛn. a ka baara fɔlɔ kan ka kɛ ka jama kɛ ɲɔgɔn kan ka da kan an kelen mɔgɔ kelen tɛ foyi ye on est fort dans l'ensemble i kelen tɛ foyi ye nka ni jama de bɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ quoi parce que ka da kan a bɛ fɔ ko ŋana o man di nka ŋanatigiya o de ka fisa ni ŋanaya ye ni kelen ye ŋana n'i sara o y'a bannen nka ni ŋana caman b'i kɔ i bɛ lafiya ne tɛ se ka kɛ kuntilenna kelen ye ne ni Yakuba tɛ kuntilenna kelen ye mais ne bɛ n ka kuntilenna ɲumanw ta k'e fɛnɛ ta lajɛ hali n'a sɔrɔ an ye adversaire i b'a sɔrɔ fɛn dɔ b'i ta la fɛn mun ka ɲi fɛn dɔ fɛnɛ bɛ Yakuba ta la o fɛnɛ ka ɲi n b'aw madonna k'aw madonna k'aw ka ɲumanw ta k'aw ka jugumanw bila donc ni y'o fara n ta kan an bɛ baara kɛ mɔgɔ kelen tɛ se ko la o kan ka k'a ka baara fɔlɔ ye n'o kɛra jamana balontan a bɛ basigi ka na kɔrɔlen na n'o banna yen fɛnɛ balontan tɛ taa fɛn mun kɔ bi mɔgɔw bɛ ka ɲinɛ fɛn kelen kɔ o ye balontan administration ye papiyew bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na n'i y'anw ka fédération ta k'a lajɛ hali a bɛ fɔ ma ko bɔlɔlɔ c'est à dire ka fédération ka kunnafoni k'a bila bɔlɔlɔ sanfɛ o tɛ Mali fédération na i tɛ kunnafoni foyi sɔrɔ a kan i n'a fɔ i bɛ kunnafoni sɔrɔ jamana minnu kɛlen don k'a naminimini tɛna jamana tɔgɔ fɔ i b'olu ka fɛnw sɔrɔ cogo di o de y'a to nkalonw bɛ tigɛ kumaw bɛ ta ka da u la a bɛ fɔ fɛn ma ko sigana ko n'o ye suspicion ye o bɛ tile ka kɛ a bɛ fɔ k'u ye wari dun a bɛ fɔ k'u ye nin kɛ a bɛ fɔ k'u ye nin kɛ donc ma ba don kunnafoni dili la kunnafoni dili a foyi tɛ yen an kana ɲɔgɔn nɛgɛ u tɛ bɔlɔlɔ sanfɛ u tɛ foyi sanfɛ anw bɛ diɲɛ kɔnɔ bi a bɛ fɔ diɲɛ ma ko interconnexion ka mɔgɔninfin don ɲɔgɔn na ka diɲɛ don ɲɔgɔn na ni ko kɛra an filɛ yɔrɔ min na dugu dɔ bɛ yen ko Australie o faaba dɔ bɛ yen ko Canberra an filɛ yɔrɔ min na ni ko kɛra yen sisan ne bɛ n ka don bɔlɔlɔ kɔnɔna na n bɛ bɔ a ko kalama à la seconde o tɛ interconnexion ye wa est-ce que Mali kan ka kɛ Mali bɔntan ka kɛ kogo de kɛ n'o k'o lamini bi o man ka kɛ u kan k'o jateminɛ kosɛbɛ o ye administration fɛn ye fɔlɔ n'o dun kɛra u bɛ mɔgɔw ma don yɛrɛ la mɔgɔw ta u ka baara kɛ dɔw ka kɛ site baarakɛla ye dɔw ka kɛ a Twitter baarakɛla ye dɔw ka kɛ a Facebook baarakɛla ye c'est à dire kunnafoni an bɛ diɲɛ kɔnɔ bi an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ kunnafoni kɛlɛ de la bi mɔgɔw tɛ marifa ta tuguni k'a ci ɲɔgɔn na mais diɲɛ ye kunnafoni kɛlɛ de ye bi ni maa min ye kunnafoni kɛlɛ sebaya sɔrɔ Mamadu i bɛ n bɛ kuma kelen f'i na i bɛ caman sɔrɔ an ka marabaga minnu y'an mara n'i y'a ye bi k'a fɔ ko fanga b'u la ka tɛmɛ Américains kan fanga b'u la ka tɛmɛ Allemands ni Anglais kan mais u ka barika ye mun ye u bɛ kɛlɛ kɛ ni kunnafoni de ye donc jɔyɔrɔ fila fɔlɔ ye yafaɲɔgɔnma ye filanan o ye kunnafoni di o ye kunnafoni ye n'o fana bɔra yen papiyew bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na n'o ye administration ye diɲɛlatigɛ fɛn foyi tɛ taga ni administration ɲuman tɛ ka d'a kan cheville ouvrière baara yɔrɔ bɛɛ la ale cheville ouvrière ye administration de ye Mali fédération administration kan ka kɛ à la hauteur vraiment des autres administrations des fédérations à travers l'Afrique et le monde o ye fɛn ye fɛn min n'a jɔyɔrɔ ka bon o tɛ taa mun kɔ o tɛ taa maa minnu b'a baara la bi olu ka kalan an b'a fɔ k'u kalannen tɛ dɛ mais don o don an bɛ diɲɛ dɔ de kɔnɔna na don o don fɛn kura de bɛ fɔ a bɛ fɔ fɛn ma on doit être sur la même longueur d'onde sinon au diapason des nouvelles techniques de l'administration. D'accord, i bɛ tila k'a tɔ fɔ sɔɔni ayiwa Yakuba Tangara e fana ye hakililata jumɛnw sɔrɔ u kan ka ɲɛsin minnu ma ka fara ninnu kan. bon i n'a fɔ bɛɛ ni da sera a ma ka ban c'est vrai ne kɔni bolo rassemblement de kan ka kɛ baara fɔlɔfɔlɔ ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan
Bon, n'a tigi sera k'o kɛ, je pense que a y'a ka sira gagné au moins à 50%. Le reste a tɔ bɛ kɛ dafa ye. Maintenant mun bɛ se ka tugu o la ne bolo o ye ka championnat kɛ championnat professionnel ye parce que Mali ballontan gɛlɛyaba pour moi le fait qu'an bɛ amateurisme la o yɛrɛ de y'an don kɛlɛ kɔnɔ bi bi in na ne delila ka sɛbɛnni kɛ nin kan a mɛnna k'a fɔ amateurisme o de bɛ ka Mali ballontan bali ka développer a sɛbɛnni titre tun ye nin ye donc mais n ye ɲɛfɔli mun k'a kɔnɔ ka misaliya la o ye n'i ye championnat kɛ professionnel ye sisan i bɛ ligue professionnelle créer. Donc ni ligue professionnelle créée la i b'a sɔrɔ club ka répondant direct mɔgɔ min club kan ka u ɲɛsin maa min ma fɔlɔ n'o b'u ka ko ɲɛnabɔ o ye ligue professionnelle de mais n'i ye ballontan gɛlɛya ta sisan club de fɔlɔ ye fédération bila gɛlɛya kɔnɔna la sabula i b'a sɔrɔ olu fédération olu ka répondant fɔlɔ mais n'a kɛra ligue professionnelle ye fédération bɛ occuper équipe nationale dɔrɔn de la donc là a bɛ temps sɔrɔ kosɛbɛ ka équipe nationale yɛrɛ labaara ka ɲɛ ligue professionnelle ale fana bɛ temps sɔrɔ kosɛbɛ ka championnat fana k'o labɛn ka ɲɛ donc maintenant club bɛ se ka représenter a kɔnɔ cogo min na a b'o dabali tigɛ k'o fɛɛrɛw tigɛ donc n'o kɛra sisan fédération ka charge bɛ diminuer donc dɔ bɛ fara baara fana a nafa kan ani a sɔrɔ kan donc n'o kɛra sisan ni championnat kɛra professionnel ye bon la sisan championnat de deuxième division i b'a sɔrɔ o fana bɛ se ka kɛ national ye pourquoi pas parce que ligue bɛɛ b'a ka fɛn organiser o ligue ka hakɛ ten o bɛ se ka fana kɛ championnat national de deuxième division ye o la région bɛɛ ka représentant o bɛ na don a kɔnɔ n'o donna a kɔnɔ sisan ni minnu jiginna deuxième division na olu bɛ taga jouer a kɔnɔna la i n'a fɔ jamana tɔw la a bɛ kɛ cogo min na donc n'o kɛra sisan non seulement ballontannaw olu bɛ na dɔ bɛ fara olu ka temps de jeu kan dɔw b'a yira compétitivité dɔ bɛ fara ka dɔn niveau o bɛ yɛlɛ sabula ni i mɛnna i b'a k'a fɔ n'i bɛ ka jouer tentɔ parce que n bɛ ka jouer d'une manière amateur i b'a sɔrɔ sisan ligue bɛɛ la i b'a sɔrɔ club kelen kan ka match min sɔrɔ san kɔnɔ n'i y'a kɛ match 10 ye ou bien match 15 ye n'a kɛla national ye i b'a sɔrɔ i bɛ se ka match 38 sɔrɔ bon 38 e k'o ni 15 da ɲɔgɔn ma i bɛ taa sɔrɔ san kɔnɔ mɔgɔ min bɛ match 38 nka a tigi bɛ expérience min sɔrɔ mɔgɔ min bɛ match 15 kan a tɛ se k'o sɔrɔ donc o ye ne bolo point filanan ye. Point sabanan o ye ka se ka fédération fɛn mara d'une manière transparente c'est à dire ka wari mara fɛn problème bɛɛ n'i y'a ta k'a lajɛ wariko b'a la dɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ donc n'i sera ka wari marali fɛnɛ kɛ k'a jɛya k'a kunnafoni di a dicogo la i ye wari min sɔrɔ mun donna yɔrɔ min na k'o fɛsɛfɛsɛ o tɛ taa cogo min na o tɛ taa kunnafoni dicogo ɲuman kɔ bɛɛ n'i y'a fɔ ka ban fédération yɛrɛ ka page officielle c'est à dire i tɛ se k'i ɲɛsin foyi ma internet kan ko fédération ka kibaruyaw bɛ sɔrɔ nin yɔrɔ la n'i sinsin kan k'a fɔ i bɛ taga a ma se i k'a fɔ k'i bɛ déplacer ka taa ne ye kunnafoni dila ne bɛ France ne bɛ fɛ k'a dɔn Mali championnat a bɛ tile joli la bi fo n ka taa mɔgɔ wɛrɛ de ka site kan voilà le 5 Mali bɛ jouer contre Arabie Saoudite voilà mais ni a sɔrɔ an bɛ fɛn kan Mali d'ici an tɛ wuli ka taa fédération na ka taa papier minɛ an da ye dɔrɔn ka don fédération ka fɛn kɔnɔna na an b'a télécharger an bɛ taa liste sɔrɔ d'accord n bɛ kuma d'aw fila ma sɔɔni ayiwa Cheikhna Demba supporterw ka laɲini ye mun de ye FEMA foot ɲɛma kura min bɛna sigi o ka ko la supporterw ka laɲini ye min ye élection ka kɛ élection apaisée o ye kelen filanan an ye min ye dugu tɔw la an fana ka fadenya dɔɔni Sénégalais bɛ wuli ka taa u ka joueurs ɲini Faransi Ivoiriens bɛ wuli ka taa u ka joueurs ɲini Faransi Camerounais bɛ wuli ka taa u kana kɛ café noir min ye ne tɛ siran o ne la ko de fɔ don dɔ ko nord mɔgɔw nalen ko ne ko k'u y'a kɛ non an tɛ se k'an sigi k'an ka ballontannaw ye bi Alassane Pléa bɛ yen Moussa Dembélé bɛ yen bon Doucouré bɛ yen Watford mais u ka wuli ko population k'a dɔn de k'a fɔ k'u bɛ baara la donc k'a fɔ ko i ye bureau fédéral sɔrɔ e y'i sigi tuguni n'i ma sago kɛ menati tɛ bagabagali tɛ an supporters i b'a sɔrɔ i ɲɛsira la mais avant tout ça an bɛ fɛ élection ye vraiment ka kɛ élection apaisée ye bamanankan na ka kɛ bɛn kɔnɔ bamanankan na an ka jamana mago tɛ kɛlɛ la bi bamanankan na sɔrɔsiw bɛ guerre la o ye kɛlɛ wɛrɛ ye alors ballontan ye facteur mun ye c'est un facteur qui rassemble les gens ka adamadenw bolo di ɲɔgɔn ma an ka supporters anw bɛnnen don u ka an hinɛ ka dugu la ala k'a kɛ nin élection ka kɛ kɔnɔri ko bannen Mali la bureau min bɛ sigi mun t'a sɔrɔ mun b'a sɔrɔ u bɛɛ k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛlɛ ni nɛni ninnu ani violence a tɛ foyi ɲɛ adamaden Cheikhna Demba mankan don ala ka Mali gagné n b'aw bɛɛ fɔ Tamani aw ka baara ka ɲi ko supporterw ka laɲiniba dɔ fana ye Mali ka se ka Coupe d'Afrique ta ani yɛrɛ fana ka se ka Coupe du Monde yɛrɛ fana ta Mali bɛ taa nin jɛ Coupe du Monde na ni ala sɔnna o bɛ kɛ bɛn dɛ n ye bamanankan dɔ fɔ aw ye k'Amadu Jakite ninnu to yen ɲɛdɔnya dɔ tun bɛ o tɛ ka kɛ an ka jamana na o ne tɛ Amadu Jakite mɔgɔ ye an bɛ tɔgɔ fɔ bɔ a la dɔɔni ka kuma hakililaw kan n bɛ fɛ k'a fɔ de instance là au sommet de football mondial il faut qu'il y ait un Malien là-bas
pour défendre notre pays. Il faut qu'il y ait un Malien au sein de la CAF pour défendre les causes du Mali. Mais c'est quoi de faux? N'a pas de capot. On a mon kéléman à Taro, mais on bébé de quoi frère. Mais on a mon desson. Il y a Albitrou Ben Afang à demander qu'on a un nambara. Albitrou Ben Nambara de Gouvernoula. Pour Itala. On a monté, bon, vraiment, au bénéfice de bureau fédéral de Baraké, de sorte que Mali ont gagné ce qu'à ce niveau-là, que Mali est représenté. Comme FIFA niveau-là, que Mali est représenté. En Braga, là, mon frère Studio, entre Dieu de Goubela Balotana, Mali c'est le meilleur pays en termes de foot. Mais quel est là? En te fouille sur Alaga Keleba, Aouzula Soufana, Aouzoroba de Balotana, Nalaga Fawe, Nimbiro fédéral de Niteo, Journaliste Manga, club d'origine Ira, journaliste Ganga, club d'Ogodi, Kagabara qui est dans les plus grandes impartialités. En a ce qu'on a terrible à ouïe, vous êtes des vrais professionnels. Puis le fédéral Mimessi, avant de Kautega Kouradi, on devait Égypte, on devait Soudan du Sud, on devait faire une manière de Mani Toula, amène de Kanga de Mani Koron, Alaga Malikaye, Bonfo, Alaga élection qui est finie dans les plus grands calmes, dans les plus grandes. D'accord, Chekna Demba, comment be dima soni tuguni aywa mbaw la donia minna ante fe trok foka ke kalataku ako mannoron ante fe karsa ya ke kanya karsa ma ke kanya o kafo kadaka kalataku do aywa minye Chekna Demba ya ira sisani na kafo ko Mali ye jonjo Mali ye dangoro baye ndolantan hukum konnana mundi la ante ka seka kuputa otuma non anye dangoro baye non ante ko fo kan dangoro baye parce que ite ke dangoro baye ni makuputa la meilleure on a nege akuma sanfela la peut-être si nya sigi be se ka anga bolontan bolo ni anga demsenu ta kala je kabini centre Jean-Marc Guiou nana Mali konana era de Bamako ale sababula ka centre woro daile anya je demsenu be ka wuli anya Coupe d'Afrique des Nations ta kadeu la kata Coupe du monde junior la kata Coupe du monde kadeu la kata au finalu la donc ni o ta kala je am se ka fo si nya sigi banga bolontan bolo mais ka fo kanyi dangoro ba jamana bontana o nyogo nege ko e kada ka cheke dangoro ba ni tokote farafina bontan ziruna Mali nyama kura ka ngamune sigisenga wala sa Mali ka mais parce que ni kuma fo il faut que ka franfacia mo ka fo le meilleur résultat du Mali l'équipe nationale bamanangana Mali équipe nationale ba o de ye anye joro ba o de ya adolo no vitrine o karista nyama kele muna be Coupe d'Afrique des Nations konana kabini kubu sira 1957 o Yaoundé 72 donc ni o takala entra finale de là mais ni Mali takala jabi na folo me do Mali bolontana équipe nationale kunda c'est vrai dokanga faraka alsa mais katlatuni folo la haute ndekeo mais kalaje kambe ke 3e 4e de kanye dangoroba jamana non am sekeke dangoroba jamana don la anga barake bara de bat na Coupe d'Afrique ta dum na ka dolo kelenda en d'ici na abse ka fo kan fene me chawchela mais am kanga ke wala sanga Coupe d'Afrique ta munde kanga bara tromper de kanga ke bara tromper de kanga ke bara dun chaîne de dun c'est à dire joloko de dun a joloko ki se kelon kele a bena ka ba joro do ni ya kelen tike ka bola a bebe tien c'est comme moto joloko mbe asena ni o tike ka bola moto te taw donc i supporter wo i dirigeant wo i bolontana wo i journaliste wo i administrateur wo même jamana nyemo ou pe ka partition nga jouer bolontana donc le joro ka bon mais ni insiste kata ni na fo le côté en administration fo ka kuna fon fo mais Mali bolontan ni ame bolontan so kono bolontan no fo no football à l'interne championnat ko kuma be ka fo ligue professionnelle be ka fo no kera olu bunye sin championnat ma fédération beto internationalement mais ligue professionnelle ni o peta kalaje abe na fo le coup de fo club nu ni u takala folo nyini chogo andabe so masoni aywa Yakuba Tangara ni atakala je bi minye aywa Chekna Demba yale ya nyini minye balontana munumbe kokana kanko ulukata nyini nga do ya ira kafoko binie malinta lontan takala je ko Bamako ani kokana nyeshinkele mbuluma kateme togo daukan hakilata e jumaula. Ouais, bon, on veut famille tout comme ça. C'est vrai, des fois, il y a talent sur la femme. Talent est il faut Bamako drone quoi. Talent est région là, avec cercle là, avec fait na. Mais ni a ta galeba sur moi, nous me souvent kuna kuma dole ba soro moyen meduma ate o fene permet ka taga fo yoro la yoro na ka janku so donc o de ba to fen be concentrer le no Bamako na ano fait dugula donc ni munuma garske soro ka jouer Bamako fi ka garske soro soit ka jouer club de la moume première division ou bien munu me deuxième division munu des fois nous be na jouer Bamako no donc là kuma dole be se ka garske soro entraîneur munu me sukantilike ulubiye mais wala ça ka se ka o ko datugun solution bala o ye ntu ye kuma kelen fi na ngo centre de l'éthique ka no kera
mun ye direction technique nationale ale ka ramification n'o ye a mɔgɔ dɔ fana kan k'ale nɔyɔrɔ bila région na fo ka se cercle ma walima district kɔnɔna la n'o kɛra bolofaraw très bien bolofara n'o bolofaraw sera ka kɛ i bɛ taa sɔrɔ olu ni direction technique bɛ to ɲɔgɔn kibaruya kalama donc olu bɛ se k'u ladɔnniya k'a fɔ an ye denmisɛnnin dɔ ye yan nin bɛ se ka taa an ka centre d'élite la mais en tant que n'an ma t'o sira fɛ n'an y'a kɛ sisan e b'i ka centre créer i dan ma bɛɛ ni b'a ta créer ne b'a n ta créer an bɛɛ bɛ taa an ka sira la i bɛ taa sɔrɔ soit emplacement tactique la défaut dɔ bɛ bɛɛ ni ka mɔgɔ la soit i bɛ taa sɔrɔ techniquement ne ka mɔgɔ man ɲi ou bien i bɛ taa sɔrɔ e ka mɔgɔ tɛ se bidon na mais n'an y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ bakuruba kelen k'a kɛ centre d'élite donc n'o kɛra sisan a bɛɛ bɛ bila mun ye direction technique nationale ale ka hukumu kɔnɔna la n'o kɛra olu yɛrɛ bɛ a ko ɲɛdɔn kosɛbɛ centre technique ni place de filɛ nin kayo kulukoro sira la ni ministre mɔgɔw b'a sɔrɔsiw b'a kɔnɔna na bi a tun dabɔra de kama imaginez donc n'i y'o centre k'o labaara kosɛbɛ i b'a k'a fɔ an bɛ fɛn dɔ sɔrɔ ballontan na an ma sigi ni mun ye Faransi ka ballontan yakubara n'o de ye Clairefontaine c'est quoi o de don i b'a sɔrɔ u bɛ denmisɛnnin ɲumanw de ta u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la u b'u fara ɲɔgɔn kan k'u former fo ka taa se u bɛ se san 18 ma wagati min na o b'a sɔrɔ u bɛ mɔ ɲɔgɔn fɛ u bɛ kɔrɔbaya ɲɔgɔn fɛ u bɛ taa équipe nationale la ten ɲɔgɔn fɛ n'an fana y'o ladege yan nɔ i b'a sɔrɔ k'a fɔ n'a u bɔla minime la u bɛ taa kade la ɲɔgɔn fɛ n'u bɔla kade la mais i b'a sɔrɔ si ma mɔ ɲɔgɔn kan mais n'u farala ɲɔgɔn kan u tin bɛ don ɲɔgɔn na u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cogo dɔn wa mun ye direction technique i b'a sɔrɔ sisan i bɛ entraîneur sɔrɔ mun forelen don ka tɛmɛ kan mais olu de bɛ tɔw former donc olu fana ka dɔnniya bɛ caman ta sanfɛ n'olu fana y'u ka staff k'a étoffer k'a lawara ka mɔgɔ caman bila a kɔnɔna la minnu fana bɛ ballontan dɔn donc u bɛ jɛ ka denmisɛnnin former ɲɔgɔn fɛ n'o kɛra sisan i b'a k'a fɔ ne ye problème fɔlɔ min fɔ k'a fɔ an ka bidon ka gɛlɛn équipe nationale ba la olu bɛɛ bɛ se ka tunu don dɔ bɛ se ka fɛɛrɛ sɔrɔ bidon ko la dɔw y'a yira fana k'a fɔ ko ɲɛsin kan ka kɛ kosɛbɛ Mali yɛrɛ kɔnɔnadenw entraîneurs an'a arbitres fana ma oui jo b'u bolo parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ne bolo tubabu caman nana yan nɔ mais u t'an ka entraîneur ɲɛ ne yɛrɛ bolo parce que ne ye tubabu ye baara la n gɛrɛl'u la n ye farafinw ye baara la n gɛrɛl'u la maliyɛn minnu fana bɛ yan n gɛrɛla entraîneur caman na n'u ye baara kɛ n bɛ se k'a fɔ n teriw don n y'u caman ye baara la minnu ka n bolo mun na an kan ka ɲɛsin sodenw ma i bɛ taa sɔrɔ sodenw olu bɛ Afrique ballontan réalité dɔn ka tɛmɛ tubabu kan par exemple i ko tɔgɔfɔ ka k'a la tubabu dɔ kana k'a la tubabu dɔ delila ka tɛmɛ yan ne yɛrɛ n wulila ka taa nɔfɛ fo fédération na n ko a ma denmisɛnnin dɔ bɛ Mali la a bɛra ta n'i y'u ta k'u bila équipe nationale la i bɛ tɔgɔ sɔrɔ dɛ n'i ye tɔgɔ sɔrɔ ne tɔgɔ tɛ fɔ a ko k'o ye denmisɛnnin jumɛn ye ni kɔni bɛ n permet n bɛ se k'o denmisɛnninw tɔgɔ fɔ ok d'accord n ka n'olu fana tɔgɔ fɔ mais bi bi in na a denmisɛnninw dɔw taara coupe d'Afrique la mais diɲɛ bɛɛ tun bɛ ka kule n'u ye a dɔw taara coupe du monde na diɲɛ bɛɛ bɛ ka kule n'u ye mais ne tɛ entraîneur ye o ne ye journaliste de mais n fana regard fitinin dɔ bɛ n fana la o fana b'a to n fana bɛ ballontan ɲuman dɔw dɔn mais a don kama n'a tun ye garisɛgɛ di denmisɛnnin ninnu ma a bɛ to histoire la k'a fɔ k'ale de ye garisɛgɛ d'u ma wa u tun bɛ tɔgɔ d'a ma n'a ye tɔgɔ sɔrɔ ne tɔgɔ tɛ fɔ mais jɔn y'a bila sira kan kunnafonidilaw donc o b'a jira kuma dɔ la an fana bɛ yen nɔ an bɛ a se k'u dɛmɛ an fana tɛ mɔgɔ jugu ye mais an b'a ɲini de walasa an ka jamana fana bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo min na donc o siratigɛ la ne bolo an ka sodenw n'an ye garisɛgɛ dɔ d'u ma parce que olu caman bɛ yen nɔ u fana b'an lamɛn u b'an ka ɲumanw ta u yɛrɛ bolo minnu ye ɲuman u b'olu ta k'o fara u fana ka ɲuman kan o de b'a to a caman bɛ se ka taa ɲɛfɛ bon en même temps tubabu ye kalan min kɛ olu fana y'o kalan kelen kɛ diplôme bɛ tubabu bolo diplôme kelen b'olu bolo maintenant an bɛ moyen min di tubabu ma yanni an ka o moyen bɛɛ di tubabu ma an ko peut-être kɛmɛ sara la an ka 80 di soden ma an k'o fana lajɛ minnu ye coupe d'Afrique ta ka d'a ma kade kunna tubabuw tɛ o d'accord farafin de y'a bɛɛ kɛ Cheikhna Demba dɔw y'a yira fana k'a fɔ hali tuma dɔw la ni ayiwa Mali entraîneurs taara ko musaka min bɛ d'u ma ko ni tubabuw taw tɛ kelen ye k'o b'a to min ye ntolantanaw ye u t'u bonya au niveau ninnu na n bɛ information min d'aw ma entraîneur tali tubabukan na o droit tɛ mɔgɔ si bolo ni fédération de b'a choisi jamana b'a sara supporteriw ka jɔyɔrɔ fa t'o la ten mais ne tun bɛ fɛ ka mun fɔ aw ye Tangara ye kuma dɔ fɔ o ye tiɲɛ ye c'est à dire que bi Kayo min filɛ nin ye ni MINUSMA mɔgɔw b'a kɔnɔ jamana bɛ ka situation min traverser an bɛɛ b'o dɔn n'o tɛ effectivement a dabɔra de pour que denmisɛnnin minnu bɛ yen u ka se ka to ɲɔgɔn fɛ ka wagati jan kɛ an bɛ ballontannaw sɔrɔ cadre ninnu kɔnɔ olu bɛɛ ka ɲi mais ne ka problème yɛrɛ ye min ye joueur dɔw bɛ anw bolo an b'u perdu u bɛ taa jouer dugu wɛrɛ fɛ bureau fédéral ninnu kan ka politique dɔ de kɛ pour que ka se k'o denmisɛnnin ninnu kunbɛn ka na n'u ye ni mɔgɔ min bɛ ballontan lajɛ bi i bɛ se k'a fɔ Musa min bɛ Lyon c'est l'un des meilleurs attaquants d'Europe aujourd'hui awɔ kalata bɛ sen na an ka tɔgɔ fɔ ninnu an ka wala an k'olu bila kɛrɛfɛ fɔlɔ ne ko joueur min bɛ ka jouer de ne ma tɔgɔ wɛrɛ fɔ oui hali joueur an k'u to yen fɔlɔ bon
d'accord. C'est-à-dire, non, le bureau fédéral, maintenant, il ne faut pas que vous ayez trop de bara mimbe, no be bolonta, n'a qu'il a méga la ligne il faut que dit, on a fait la journée de son. Nous, mais en dans Mouloula, mais on a un silence au Kanga bolonta, ou bien à jouer de Malheureux, il faut faire des gars, on a. Non, pour l'élection, on a eu un de portefeuille. Mais il faut qu'on ait des cas pour nous, de comme Mali Beka pour guerre civile de là. Quel est Maïmbi, Mana Maïmbi, ni Sima Mali imagement, ni Kaïbi élection qui era, bureau Koura Sigira, Alhamdulillah, Rabbil Almina. Baraka ke wala sa ndolantan ka tanye aywa Mamadi Jakite Ben Barek do ya yira fana ka fo ni ata ka laje bi fema futi ko warnyini hokum konnana ku kanga wale chaman sigi senka no siga tout là parce que ibado bangi jelwe Mali kono mogota bangi dadon société minière jelwe Mali kono mogota dadon téléphone so jelwe Mali kono c'est trop mais ibe Mali borontan ta kalaje mogo kelempe société kelempe de quel noka et jona sponsoring vous m'excusez Orange mais ambe tami taro jona volontaire nous te ka kebi ni warte parce que ambe kunona ko ligue professionnelle c'est vrai mais on quand les bala cahier de charge de bekala papier de beke no ibo konana ebe ta konana mais ni amwa ton takalaje ku da bascule sans fala la bi ku giria laje ku kime laje war ko ta fanfala la abe fo fe ma ko po papier o de don a club shiten mum se ka fo ko ni million chama mene bolo mécénat mu e Mamadou Touré fleni ebe ye commerçant bay war bi bolo ibe gleba che gula da fekini jo entraînement la kana na fara ko joru ma 10 sur be million kele mo be million flabo sans damne la mais on tela bon parce que deme bolo musobe bolo bi mo ka jan économiquement sinika su mais ni anyi wari ni to ya do fe o le be se kanya donc fédération menasigi comité exécutif menasigi mo ka sura konana mo mu na be se ka recette soro recette mu o se que soit oui ni mo mu finatan banquier société minière ana ngona kase kolu séduit ou kase kunyi no anga polontana o bu ta soro yeli ta fanfala no visibilité en ban ta soro na foloko ta fanfala mais ni chite ka ke no o visibilité phénomène ni o se ka ta kuna fondi menonko ina fo télévision na ngona d'accord do ya ira fana ka foko ndolantan ke yoro ina fo terrain no ko fana kanga laben kanya ka chaya fana malikono. Oui, bon, je sais que la jamana nyamago foku tan sabula uye infrastructure no de la tikene ubu me mali kona dafe jamana ka do en crefe na amunta be antabo eurola tiendo e doka nga fraga onga mumbe folone bulanka o ladon kanye parce que entretien to wa fo mako entretien o ta chamana de par exemple net la stade omnisport labi ibe o permet donc ibe ni dona nyagan kono ibe masa se kalama donc olu manka do ibe gazon ta walma gardien be jorom na stade modo ke ta ele kata laje mais di gardien ire ke be ba fo gardien ko nganga keta mais kata gardien joro laje stade modo ke ta la dinga de be ita soro sani gardien kanga apita ni 5 ans donc il se meseka dinga kono donc e kanga ballon trajectoire kumbe chugumna iba soro do baje donc bibe do ila o sababula mais moko be e ka kolonya de mais moko te terrain ka eta voilà terrain ou te fédération taille terrain ou ministère de taille parce que faut mo gado la fédération aller tchakulu de ton ni fon de frano de fédération mais ale kanga wala u fana sigi sen kan wala sa o ko kake ale kanga wala sigi ministère de taille fait mais donc ministère de kanka alaje e ka do wal ka fenga partition jo la kala kan parlementaire ministère de taille ni keme sur la ma fina akemela avec la ministère de fédération en club de Nyon. D'accord. Cheikh Nadamba aw kala nyini laban e juma inde ye ka nyeshi balontan kouma. Allô? Aywa ambe min la don sanga tot man jamble ambe foli la se bela jelema amba foka foko minye fema futi nyema kura okanga don shini aywa na adona akuna foni awba la soro studio tamani kan ambe foli la se anga ma sabama munu sonaka anga nyingali ujabi bi no Cheikh na demba e na lebe aywa minye mali supporteru luka jekulu la Mamadi Jakite na be wele Ben Barek ale kuna foni ndilaya abe barake radio Bamaka na Yakuba Tangara ale fana kuna foni ndilaya abe barake Planet Sport la minye nege karafe juru ni jaula bembaw Seydou Ndaw ani aywa minye ganyi kante nere Muhammadu Touré au kambe shini si ka foba kene wereka. Le grand dialogue. Sigi ka foba. Edewani wa makara. Le grand dialogue, l'émission de débat du studio Tamani sur votre radio. Chenni Beri. Halud Mauni. Chenni Beri. Sigi ka foba.